على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء أشهد أن لا إله إلا هو لا معبود بحق سواه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنوبي علي أبي ما كورتا ما مني سراناني katugu akanya maria kanko abi korta nyena ya wala harado be kema korta lewiye ma minu mina ken ni rotigi aljinela ala ko no ganen awi abe ma jashi ki kunangoya ma ni ya ke yere bonya ye katugu ni dungo ko ni ya wele abi ka wele jabi ni jigi semela na soro nafigate ya jigi semena abi jigi fa ni ye fento ya kama ba fale fenna imasigini miye be shereya ka fo kelempew de ni bato ka katnyere la fama de do femi kadogoni fe belajele menemenew ni dugmenew abo tama kamme abaye faranuguma sanfe su dibi fina okoro jmenye e ka gundoti dogala jango kata se ka bange komo be shereya ka fo muhammadu ya ka jonye aka cidendo ay min suganti ka ci jinani hadama de belajele mo ma shite kuna jasoro fiki seda senda nona sali ani kishi ambo nyine afya ko ke chide mbainka anaka somo ana jenyogom ani mama yi seda kanda insenda nona ka bara ka balwa ka kafatwa ka sali ko chamana ani kishi ko chamana ko fe anya fu islamia folie ode assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah inafo amfa mana jogo mi anye sigila ba minke ambado shi barawdo ne ma soro doba soro ni ya yamana daruraw do anga chokoroba ananfa noye buye baye farik mandala ngabi kausa kosobe alhamdulillah ambe islamé bela jelen fo minun tara katan laje docteur Sola minu weleliw ke minu duwaw ke alaka bla bela jele ka mizanuna alaka kenya di bela jele mo sallallahu ala muhammadin kitabu min bambolo abe kuma jumenka ode fili ko minun be ke anga barawla fili minun be anga bato kononana namba ansinzia ka kasaro dalutala eta do nini fora mo bi toromna ko sayna anye doye ko mi am famana wajuli mo alhamdulillah bi alatan anye ma doye abika fabe ke kule buka fabe ke mangai ku ye febe ke bidai Allah itahina yerla masi ma feye folo ki ka zame do ko bidaye masi mo fiye meni bidaye mi muna tifo obi toro muna masi ma feye ke ka musofuru e bidaye me ala kira ko mi e bidaye no forambe toro muna dine te ma dungo ko yi dine te ko fendo ka foko ka jaye ai alla nyini to yewu la nyini te ni so jaliye wa ikadimi yere fana te toro yere ke ala ka ko la ko yi afora de ala kira yere mako fastaqim kama umirta muhammadu ikle ina fa kadine ala yi chogo menyi nyamari ya chogo me o ala kira yere jango kata se ma were mo atigila maka kuma ijmenye beka daluta ko imam malik ya ka nyana maya beke kwa ko femi mo bida ka tete me binane ka ko shafi ya ka nyana maya beke ako mi mo bida ka tete me binane ka ko bukhari bitani bite ko sisa mo ko doye kitabu bo ko bida bayiri kaw amba fo ngala ka hinela ala ka famu ñu mandamo iti segi hadisa mo kala me kanye ala kira de kanto ibadi bi hadisa min lakali ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako innahu man ya'ish minkum kon aw mi yeshi soro abika nimbaro bo joni yen ndo sahaba kala banci mi mbawna obes okume sahaba la enebi ka toro bi ko bida chara kwambo fo amba fo pia aw yo qur'ane aya bo corona wala ya o kera sahaba kulela o bana bora sahaba kulela ulu kumbe tugu dalu dorone ko ifemi e bida o be fode e ka so igana so bi yere de boloko na ija ke na ija toy anafate samu atorate samu amma wotika kanuna wa ka dimi yere te fengana afo kun e kala de jenyini fo iti soro fo ni ala min latige kirabika kuma sahaba fe ako innahu man ya'ish minkum ko aw minun sigle flede ni mi ye shi jan soro awla fasayara ikhtilafan kaseera ko tigibna kaba ko chama dina kono e ko ala kira yere mahala dafo telma kacha e be toro bi muna ko acha yara
ebe toro bi munani maw ya fo okuma ni hadisan nu madu kungulo la walma nyema del ka wagan na fola ibka kuleni imam maliki ka kuma lame ako ni mami e fenke ni dinaina femi ni ala kirama ke femi sahaba ma ke femi salafu ma ke yoro ni yo salafu fana to fo do ka tason be wuli dinet nyade do de na jariya bla o de dinet nyay salafu ye sahaba o de salafu ye tabiina nununde ulude ya tawiyad daluta ni dungo ko taala o ye daluta qur'ana na ka daluta ala kiraka sunna na sallallahu alaihi wasallam akoni mami ye ko ke nunu maminke kirama ke sahaba ma ke ko faqad za'ama anna muhammadan khana ar-risala mun imam maliki ka kuma di koni mami ye ko kura ke kirama minke sahaba maminke kwa tigi koni ya fo ko ala kiraye ala janfa amachi la se alla se chogola imanton janfa ay fendo dugula ko maliki ka dalu ye jumaye ako ala de ba fo aka kitabu baina al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina ko yali qur'ani aya de majigin wa ala be ka fa ka cidenye ko binye dina dafa ka dawmo femi dafara femi se ka faroga femi dafara femi se ka bola onena na do fara ka e mo fo ko kala kera janfa de ke hakli ka buna ala kera tay amani yoro ye ni pana kuna ni do fo bi kafiriya de on ye maliki ka kuma de abi kata mo negam ne hizbiya de donné do bebi ka tonni do kiriye yere ka jama kulu wele ka kule ku ye fembe ke bida minum ba fo ni mo ko bida nu ko fen fo mo bida ta laje iba soro dungo fo ita la wa fo ni dalude ika bare kana baro kuma were de koy ne be klemo de fe na ija ito da ko bida ni ti sura bida ka boy nu fe e nga ba bali ka fo o ta bali ka fo de corona wati we corona aya ubo corona na ya ko fora ya ibi kleka e nyewuli kuma o meya do ba fiye ko iblisa ye ala bato ka se eta domo ko ala yere laisser passer damo abora sangulo dola tara sangulo dola ko tellement jara ala tellement ala yere sonaye la hawla wala quwwata illa billah ala ka hina jamana na ko dine nyemi ni ki bo fo be kena fu bini dafara ngamo bu kleku sigi ka kalombo tige ngo ko nye dallu ko de ma dungo ko tew ma dungo ko te ne ya imam maliki ma bida fo ka chaya ina fo ankle la fo to mimbe kala banjiya me kan kle la be o me ke maliki kle la o ma ke maliki kle la o lu ma klor wera dom wa abdullah ibn mas'ud kalladili kainde do ambe ko mine iyyakum wa talawun fa inna din allah wahid anga klor ta dabla ala ka dine kelendi ibi yoro dola o den islam yalla da o do khulu fi silmi kafa ibakuru mbado kana se kele do ka kele toy o femi e bidaya o to bidade la o de la hali kirabe ka fo ako ko bina fen chamaye ama fo ka bina fen dama doni yede ni dama doni kunda bo fo ako bina fen chamande fasayara ikhtilafan kaseera abina fo nyongo fen chamaye dinen kono ni muhammadu maminke sahaba maminke asolaka kangari datuguni wa iyyakum wa muhdathatil umur bawmo ni kokuraw chama yayi kira ele de buka fa kacha ibe ka joni ne nibi ko mo ya cha kira de kwa kacha ne bi mo ko ni wele ka jaba wele ka fara yere ka jama wele nga fe mi anda mara ko nunu ay sira ala nyade wallahi ala bina woni ngani ko nunu na ibe ka sababu ka mama lafli ala bina ni ngani bela jele na ko ka giri moda ma yere be klay yere ko ngula wati me jango ka tase ke kera sababu ye ka ala kiram man ton wera wala sama katanu ye tasmana ako wa iyyakum wa muhdathatil umur bawmo be kangari dawye ayaw yoro jenya ko kuraw chamana fa inna kulla muhdathatin telma ko ka gelabula bika wala halsa akoko kurabbe bi wele bid'a wa kulla bid'atin dalala bid'a be filiye nyumantala hal na nyene nyekoro hal nyebe jara ka ke kira ko dalala ko filido ambe kira ka kuma blake tata ejone ako wa kullu dalalatin fi an-nar wa filibe laban yoro min be filila tasma de ko ala kan na obela jele kisham o fen nun fokum yode akunye iba soro chesiri be mawla dine kadi mawye abi biri fen dokam aba miri ko kan kasoro dallu taala jama be do be o ta don do be karamu nambara to dajjalu be ku ne ku tonomi
parce que o fiya be jamana ngona ya ale mana mi me adora te dalu nyini aba pa ya men in karamo masinada Allah je karamo mi be woleli ke kata alama ani mi be woleli ke kata yeramo fi ko de don iba sore chesirle de birile do fendo kuna kasore ma herate oni ladira o mangi toro ala kira sallallahu alaihi wasallam ayat tafo e do tegala seben lama akele do ka sira yerela ata do ko jugudo kira ya yoromi ako ne muyila ako innaha alwahina ko ni bana la fulande ni kungolo indimi abi kungolo dimi ba ni fari kala yara abi fari kala ya ba ako inzi'ha abutika bila sisa fa innaha la taziduka illa wahna ate foi faraika ni jashile yate ani gele yate ako wani kun saraka tuile bitata tasmana dina nyon la didi ad-dinu nasiha hakli jingi be mu'mini nafa afokun ye de ni min ta don o ka do ka bara ni kanda nege be mina koy wama ala rasuli illa al-balagh foi te chide mo ni lasini tew non te wajuli kala ma blaki tono mi la be tore ba sura ti don ere na ija ke na ija toy qur'an ere o de fo ni li maniera a hera bi sede mo ni kafiriara a kololo bi yele ere de ka o kitabu ina ambe ko de wala wala depuis duskuna sirula mawbe erere minunke ka bola kana selila bi amena kana do jumaina halisa seli babu dodo ngani babu jumay yala akhta'un fil jumaa fili minun be ka juma selila juma do yawla fili chama ba nga barawla o folo folo jumay takhsis laylatil jumaa bi qiyamin wa yawmiha bi siyamin ka juma su keren keren nafla seli kam ka juma don keren keren nafla sun kam minu benike o ta ke juguya kam minu benike ata nga ale refe abi fe ka fendo kiriya yere ka ba yere surunya alala parce que juma do ye don barkama ye ala ye nyada juma do hadama de on dana juma do de wajnye be wuli juma do o do de fano be do aljina kono o do de anfa adama dano juma do ye don fu samantiba yahudiya ya nyini uma soro nasara ya nyini uma soro o ya nyini chogo jumaina o de la mama kibe kalabanchia ke alala alabi ni ka kalabanchia to nyona o ya me ko dondo be o de kadi ala ikateme dombe ka o lu yere fe o kausa ni be o ko doyi ko ala de yahudiya ko ala ko sibiri damo o ya do ko dondo be do ngono kadi ala ikateme dombe ka o ko ala ka sibiri dumo ala e sibiri tu boroyi uma benay nasara unana uluko ko kari no dimashi ala yo tubul ma benay ala kiram manto unana sallallahu alaihi wasallam uluma fo ko ay nin do indamo ko ba do ala yere de ba suganti ka dulumo ala juma do suganti ka di ala kirana manto mo sallallahu alaihi wasallam do ko salide do o ka su kerengere ni bato doye o ifili koyi ka don kerengere ni sun doye o ifili koyi ne ka kuma tede alame dalulame bukhari ba lakali aka kitabula muslimu fana ba lakali aka kitabula an muhammad ibn abbad ibn ja'far qala sa'altu jabiran ko muhammad ibn abbad akokale jabiri nyininga jabiri ye joni jabiri ye sahaba bade akale ya nyininga annaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawm aljum'ati neko alaka cide ye balli kanga juma do kelen kerengere ka sunwa abika sahaba de nyinganna se ala kira de be ala donga teme beka sallallahu alaihi wasallam sahaba fana de be kira donga teme bela jeleka radiyallahu anhum ajma'in o dine mbo togo de la fakata uluka dabada de la edungote ne dungote ay sahaba do de nyinga sisa sahaba min be kira do ako yale kira e balli ke juma do kerengere ni na ka sunwa qala na'am ako awo qala kira yo bali warawa muslimun fi sahih muslimu ya laka la ka kitabula tuguni anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ka chide ko kisini nema bamo ay mufo la takhtassu laylatal jum'ati biqiyamin min bainil layali Allahu akbar yani kuma min foro doro yani ka dimi dalula me foloban dungo ko tew sugu kono barote politique ma ka kuma te ke isi ka kalombo te ko tew dine kuma dalude iyeni fo iya bomi afleni akurane aya fle ahadisa fle hadisa ka kenawa abana ode dine daluye
nga hakilla fe isogoran na ka yelila aw mo ko foito la ni yo fo daba fa ko chogorba do ni chogorba ka koroni iblisa ide aw te kle ko danga ka koroni iblisa ya chogorba de be ma kuna ja o te kuna jaw ni ala te nyon few ako la takhtassu laylatal jumaa akana juma su kerengere bi qiyamin min bayni layali ka kerengere ni joli do ye su to chela wala takhussu yawm al jumu'ati akana juma do fana kerengere bi siyamin min bayni al ayyam ka juma do takaboddo kun don to chela ka fo e domba yo ko su ako illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum funakir aw dola kelen ka sunye atibe ka sun o misala jumaye ebe juro salala anana be juma mo ibasu ma do be ala kira ka sunna do barana e bisun abi sinimbla o sini nana be ika sundo nana be juma do mo ibasu basi tola arafa do be na juma mo ibasu basi tola ashura be na juma mo ibasu basi fo itola nga eka wulite nafla sunda mana ka juma kerengere ka sun o balledo o doni ba nana ni yoroina o foro nyonko o ko ala kira ko akana kerengere su kerengere ni nafla seliye ka bo su tawchela akana do kerengere ni sunye ka bo don tawchela ko ay ni mi fo ka kana ke doni ba o foro nyonko na do ko ni mi ako akana ke mina ko lil karaha am lit tahrim kwa korode kwa konendo wa wal maharamu dedo jamakulu do tara kwa konende do ko haramute jamakulu do fana tara ko ay ko haramu de do minu go ko haramu do doy may Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ale ko ni ala kira ko la takh akanake o ye fiede stopu de ko korode ka kanake ko ko haramu ya ledo do ko ay akwa kanake o korode kwa konedo nga korote ko haramu do anere ne kira kanubi la ko so be bijmenke ebi yoro jena o delaw o dine kuma de bitan bangante on te fale kurusi na koy yoro de be jamana ngone ya ebe afa ko qur'ani aya do bita balani ngoshi afa ko yo jabi o fale ko kurusi de ala kan kisama pa ni blala fale kurusi la ebe fale ni yuda munde bina fo ki kera fale la premier no yida fana fo ko fale yida ni mage premier mage dire ni baraba ka fo paye aya chesiri ko so be fale ko kurusi la mogote ngara kanu na koy ni be kuma ni dalubi bola alhamdulillah noti bolo kule ki dafara anti lama o fen fe bi fo amba dalude fo anyona angi mo doni ba foro nyonko do ko haramu dedo do ko ay akonende do Allahu a'lam oye fili do wi ala o fili ni be ma chama soro islamia kadi mawi juma subi si baya be akeren kana fla seli do ko la temin ke su tawchela abuka ke muka mabaraji nyini nganini mafa eske abadonwa mami nana dine di mo de ko kwa iki kana kerengere ene ke bi ala nyini min nana ala yirira o ki kana keta ibo ka kuma to ikata me wereta e ko mo be doga numero la bi kle ka misala fi ay numero dimo numero la baye 1 wal ma 0 e ko ay kete 1 fe kete 0 fe ko ya ka kabila tanai atena fe ni min kade ka kola ne laba min ala bi shi ke ka wele ta soro abo to de fanana hera bebe ka tugo ala kira de no fa sallallahu alaihi wasallam ni bi fe ka ala soro de ma fo ni ko werebe ma min kono ni ma min bi fe ka ala soro atigi be tugo ala kira ko ni ma min be la harafe atigi be tugo ala kira ko hera be ma min no fe atigi be tugo ala kira ko naka kuma tede sege qur'an moy ka Allah قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله محمد عفوي ما chaman te dine na koy nasro be ala fe philosophie o ka tuge Muhammad ko torone ala ko fe kilisita ala ko detala o gina de gedoro سورة ورلا سورة الأحزاب لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا قلت إن كان محمد ميفلده أتشيرهم
ka kella degeli fe nyuma yawiye joni kodo ni mami jigibe alaka mami be ala fe joni kodo mami jigibe lahara doka oni te ala fe ni mago te lahara dona min kadi wala degeke manga chama tolaw ngala kirka sunna be fopia ay bode fode be doctor fa tara se yoro la do yere be ka ko sunna min be ko te sunna yere ko salafu min be ko te salafu yere la hawla wala quwwata illa billah abaka kuma jugo fode ala kira ka sunna in kelende do yelama chugo taala koy dalunye olude al kitabu was sunna kitabu ani sunna neka famute e ka famute bi fahmi salafi salih salafute menon ka famu olude be ala kira ka muradu do kateme beka wa ala kira de be ala ka muradu do kateme bela jeleka nda ni ke kibe qur'an aya tafsir ni inni dunway atenya na wode wode law ye qur'an aya bo corona na yano ibay ni aya na bu donya ga mi nyona ko ni benen furaga fika tu dalude ko dungote on ye fili dowye ma chama be min kono ati be ka do kerengere ni nafla sele shufela kodo ati be ka do kerengere ni sunye fonani ka sumbena okoro ni me yora mbe mu yirana ibina ye kodo be ni kono yujumaye juma do e salide domo do be ni sharia la ni salido islamé a sunni ban ati be kasu sungolo salila nambo wele jamana ngone ko salinjini ati be kasu hiji salila no be wele ya ko saliba domo do ye saliye sharia jena ni domo do e ko ni saliya ati be ka do sun fona kera sunna na iba soro sun kumuruni do be ke o de jme kasu kata sali kana jingiro la kana ulu ye sunna wi ngaka kle mu mebe sun salido o baleledo ala kira yo bali sallallahu alaihi wasallam fatara ke hali sigado kalo benajo sungolo la do mi sigado yi ko sun sali kalo benajo sigado mauma be femi ka wala sa akoka na nyagami na sharia ya be pere latige ka bela jele bonyona afili do ye jumaye tuguni التساهل في استماع خطبة الجمعة أو الكلام والإمام يخطب ما تمام به خطبة نجلجة أتى خطبة لمه أتى يردامو أتى كونسنتري لمه نفه أتى إلا بين سوكا نيكانيس خطبة لمنا بل ما تمام بتوسو ما تمام بتو بتقولا أبا فوكو المامي ما خطبة دم نفلا ليه فنا يودم ندي أكان على الجمعة وهي في البلبل باي خطبة دبورة دي تكلمه ماما بين الجمعة iye fenfe me khutba la ikanga ta Allah kalika demba yayi khutba ye islamé kan wo tan o blado o de billah kale do ko o de la koro kan ngafo ibe dugu mina obe kami mi kan ngafo ka koro fo ala fiki kesri kana khutba la me o de nyinnedo ma chama mbe fegenya akola yujumenye khutba tu bolo dabala khutba ta bolo joyoro bala aba fo ko ibe doere kam ko al mamakla arab kana folo ko bama nga madamne wal makama kla khutba la folo ka nganto ko nakla la abina bene sali jotoy ni ko jugo bayde wallahi ni war ko kundo ma se kun ta Allah kalima se ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jumado meleke bu jo misri daw bela jelena ni mamin nana eri folo 9h 10h nunu mogo min nana eri kun folo misali ado uba sebe ko niye nyame sarakati alala obi blaka mizanuna ni mamin daroka kun fulana abi sebe ko misi sarakati ni mamin daroka abi sebe oye saga sarakati kana se shemo fo kana se shefamo bela jere laba shefa ni almami ya sedo misri kono kana yela mimbaruka kafo assalamu alaikum wa rahmatullah melekeu be gafe o datu dala to sebe bala o yere bina wono sigi safula ko labe khutba la menife oh ne mami nana ko fe ibaye ma chama be na de almami yere sigile mimbaruka yoro ne ko jugo bayde o baraji min fora nina abe sege dogo ko ngama joli be benaye est ce que na ko fora sa kwaina ko molo be kala misrila aka fosa migoro la ankla le savo se la kwaina molo be na kala ya fajiri fe suina fajiri la do bi sere getron sa fe de
aina wari bina kila mawdi nyonche ibai mo be giri fa bela jele kaka na ala ka baraji mi bancho ko tala ni malo kala ni yodo be ba ni wari diri mo ni yodo be ba ni mimbe abina black ko na bancho ko tala ngama jolu bina hali karamogo ma jolu bina hali karamogo be karamogo chama yo ba da ko fede bina fo diri minute ete khutubala ete almami ete na khutuba ke bi da soguna tare abe nyono kiye karamogo ko bina miza di mo minima to tatekele ai ko do jogay ko na jona o de nyinni fe ka kuma fana ka almami to khutubala ko jugu baye fatara si yorola ala kiraka kuma wala sallallahu alaihi wasallam ay kanto ako iza qulta li sahibika yawm aljum'ati ansit wal imam yakhutub faqad laghawta muttafaqun alayhi koni mamin ko kerefe mamo ki dade almami be kumana idade almami be wajulla idade yenyata almami be ka qur'an kalawa idade yenyata almami be ka hadisa kalawa koni yofo ki lagu ke kolangulo koroj me ika juma baraji tiana Allahu akbar kasratige minge bara nyumande do enga kerote ala kira ko kana kay hali kisiki ka belakse arranger ka kulonge monturula ka jalaw mine ku sire ko fi almami ga khutba damne ne fatara sayoro dala hali karamo do ko bazen gomine kana ko mangani fen bobo ko mina mausa e kan laje kira be ka ballike ko ma kana fi kerefe mamo ki dade ko almami be wajula kasore bara nyumande o mingo ki dade ko tigi juma baraji teoye akuma mimbe ka kuma tabuke chukodi adobe nuru koni nale aka duwa kala ngo kakla nama tege demo ki tege bisi ati lafiya abali yere kono nami tege mina ka duwa ti la sanfe walma bina dorambe nyondo ka kora somo go bedi koni basite kana kuma fe nako salamu alaikum kana jabi na kuma ni fe kana kuma fe ni juma jingina fa kanya na ya fa alhamdulillah na ma fa mo fana na kungo be nyona afamu ambika mi fiye afara ku ika juma baraji nyana nga doni ba sima fiye ko ika juma manye ki ka sege juma ka ma fiye de baraji boni si ba min be juma na esento la foni do ko ngere kono foni do ko ngere kono wajela afili do la tuguni halisa ibna ma dawye ulube jumen ken kola ni almami dona wati me ka sigi mimbaruka amba do seli bina wole almami mani sigi do seli be wole o seli wele minu nana retar la uye kojugu ke o bukla kana kojugu wele fana ke nga uta chamanta kiti do abi jo fo seli wele la ka kla seli wele la e mango ke o tibe na soro seli wati were udo enna na misiri kono ibi feka misiri folike inna na soro seli wele la bika seli wele ibi jo folo fa ka kla seli wele la wala ibe baraji fla soro nyofe ibe tono fla soro chefan kelena ibe na arakan fla min seli abi jate misiri folie abi jate nafla min kanga seli fana seli welelen ko nga juma do tata la de almami sigile min baruka kaba afara ko lama kana ke enna na retard la o mayibo seli welela be ka wuli sisa ni abina seli wele almami be khutuba damne ebe klaki jo fo ka kla seli welela bi soro ka nafla seli o mani ne nana do yoro min toro ike nafla seli ka way ka fegenya ika telia iki sigi ka khutuba lame parce que khutuba e wajibiye ebina ni nafla min seli ni te wajibiye ma chamante ni yoro jate mina iba soro almami do ne bi mo jojo le misri kono wa mi e kaba ko do yere bi ale be misri kono ka koro koy seli bina wele ale kala ka wule ki jotu kuni e kama nama dine nyanyi ne ka famu barado de walma dobi almami be khutba la ka kolo si jamba bolo ka sama sabolisa hine yere la wallahi juguyate dimi kante foite e ngebe ka wurdi ge joni kamo ala kamo tewa e buka ke ala kanu de kamo ala ko ka manda ye parce que ala kira ko ka manda le e be munyini e ka wurdi yere te wuli fal mamin nani iba ere jugu ba fana khutba damne ne ngo ibe cameraman fana filmer ne lude be wuli telephone clé na micro clé na e ni mbeke ek mebi ala tena ta machine ngala harakum na ka mal mami ka khutba filmer e ngani ka juma manyedu
ala bina taa maa kɔrɔ fɔ ko munna k'i m'a bila Facebook kan filmé ni ye de maa dɔw ka nafa sɔrɔ a la musow bɛ se k'a lajɛ so denw bɛ se k'a lajɛ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛ se k'a lajɛ dawa sira dɔ don baasi tɛ nka kana ko kun bila ko ye ko min tɛ ko kun ye dɛ alimami bɛ kutuba la micro bɛ lamaga caméra bɛ lamaga sɔɔni bɛ wuli ka na ba la hawla wala quwwata illa billah wallahi fɛn cɛ ɲumanw tɛ an bɛ kuma ninnu fɔ an b'a dɔn k'a man di maaw ye nka an y'o de fɔ n k'a fɔ kun tɛ maa jɛɲini ye koyi dɔ bɛ ka to ko ni caméramaniw m'aw filmé wajuli ninnu tɛ carin koyi n b'a fɔ ko ala batoli gulonnen tɛ caméra ko la koyi tiɲɛ in bɛ fɔ dɛ an k'a dɔn lama ka alimami to kutuba la o man ɲi السلام أو سلام الإمام كلام الإمام يقطع الكلام المام كون منا سلامو ديو كورو كما بيت غير مصري كونو حالي كيسي كي بي حالا كوسما وتبين يبي سيغي بيت مين لامي بي خطبين دي لامي يبي خطبين لامي فيلي دو فنا جمعيه تخطي الرقاب خطبات دم نينكو ما دو بينا ابي وودو يورو دو لابي بانغا بولغوسي avec kuma unyagami nyona ko kira ko ka safu wo datu wawo afara e ngay mana jonamna egmemi kana mo taswishu kana mo sugula abi pa bi seke ka doggo sha ko la yafa pina surdo ama kwale nunu dobe bina bi goshi tori e ko be kuma be toro ni mai chedo ibe kan nke kala kira to khutbala abi ki sago dokku na abi ka wo do bele ala kira ko isigi iye mo toro ala kira yo fotige wa ma chama be oluko mo toro do yere kon be o do bita abita seme ko la wal ma biti sigi rodo la ka ni al mami khutba dam ne fola bisura ka wuli kana e mané ka kolosi bla le ni yorayna woni pe tapi dan yorayna taran sel dita ni tari sel dita ni na retar la sel kena mo ka hal ni al mami mana mo do be jo ajoro la kana mo toro ni fili do ye mo be minke fili wara jmembe obe almami yere la de sirru jamana ngone italatul khutbati wa taqsiru salat ka kutuba janya ka selike surmani ala kan sutura ni almami yere ka yoro de do be kutuba ke fosna be mo mune debi ala ko yere ka de mo ye fa tigi be commencer wona suru misenuci ani gibo fo bana ay ko jamana ko cogoya do iba sura ebe jamana cogoya do kala kira bo kana janya adabora de annege ka do maula adabora de kuma surumani do ka fo akato maw kono do bina bi khutuba janya wallahi fo maw be ala deli ko aka blaya bani ni bola khairul kalami ma qalla wa dal مولا هرما يمي نوبلا ناسوريانا نوبلا فانا ابسكا كي ضروره دوبنا سانكونو ابسكا كي يباسر ايفينمنت دوبنا فوكا ولا كو جنيا امو ناسيان فو انغا سانكالو تال فلايكا خطبه بي ديسكورو جامبا فو موبسنا وميا كبا كما يورا يبي كلاكا سيلي فانا سوريا ka khutba janya ka seli sura koro ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako almami ka ko don tamashien ko almami ka fiku don tamashien seli ka jan khutba ka sura yoro contraire de bambula bi khutba de ka ja seli ka sura abta khutba ke jaman jamba abi sura ka ni jo seli la durabi aya kelen kala Allahu akbar wa ta'ala yurqula ima sunna sura ndala kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam khutba ka na sura yale nyode fiye kanana ni hakilna dinena parce ne yeni fodore bi dokame ay no bi adon ikakuma itnyen sonna na wa jamana imbe yoromi ni makuma foka jenya ni makuma foka hey woni ndebe kam mawsenge akuma ala kira kumbe kuma info domi akunta do ko ni binawa abado o kan yere senga ni kuma chamai kira ya fo chogo mi da o dan yorola e ka lame abe mi fo hadisa min Ammar ibn Yasir ale de bala kale sahaba bado ako sami'tu rasulullah alayya mi alaka chide bafo yani almami mi ngata dimi woro yor almami ba donga koro nentene ka kuma ide hadisade do alam ako alayya mi alaka chide bafo inna tula salati ar-rajuli wa qisara khutbatihi ma'inatun min fiqhihi ki ka don cheka seli jenya aka kutuba surunya almami kodo ko ya ka dine doni tamasien de o bayira ko dine dona de do
o b'a yira ko a bɛ alakira ka sunna de kan o b'a yira ko a ye ko in de faamu a ye kuma kun cɛ ni mun ye a ko fa atilu salata a ye sali janya wa aqsiru al-khutbata a ka kutuba surunya sallallahu alaihi wasallam alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o nin ye alakira ka ɲamariya kan dɔw ye i b'a dɔn yɔrɔ fili ko caman b'an bolo yan dɛ filiw caman de b'an bolo yan a fili dɔw ye jumɛn ye halisa al-bay'u wa shira'u ba'da an-nida'i thani ka feere kɛ ka sanni kɛ sali wele filanan kɔfɛ alimami mana sigi minbaru kan sali wele min bɛ kɛ o de ko don n'o sali wele la dɔrɔn n'i ye feere o feere kɛ o ye haramu de ye i mana feere o feere kɛ o man ɲi i tɛ sanni kɛ i tɛ feere kɛ bali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka feere kɛ ɲɔgɔn ma feere dira a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo marchandise minɛna wari dira tan seli welela ye seli wele daminɛ yɔrɔ min a y'a segin ni juma jiginna a bɛ na a bɛ feere kɛ n'o tɛ i bɛ ka ko min kɛ ala sɔsɔ de dɛ ala y'i kanto a ka kitabuba in na ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله أقول منك أدالد على الله أو منك أدالد سككوننا نجمع دو نمسير ويللا فاسعوا إلى ذكر الله أي تليا أي تمتليا جونا أكتا جمع سلموا أكتا على قسموا وزروا البيع أي فريق كاتوي أي كاتوي ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون ودي هيرا يوم ناصر بعض وكركم فورا كا ولا كا بلا جليفاني على كفامين مندام بسم الله وعليكم السلام شكرا الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله هل سفلكم من بجمال باراولا فيلم من بالا نما تشامن بيبيا كونو كسرتا كيتيدو انكو ادوي جمي البيع والشراء بعد النداء الثاني كفيرك كسانيك سلويله فلانا كوفي سلويله فلانا سيسا اكرا فلانا ala kira kile la seli wele kele de kumbe sanga ni yoro info subhatu do obe mo kungulo salo ni kuma menu ye dobini kanto kamba fo bidao ko kira kile la seli wele kunye kele ndoroni comme na ko sa ka kira fulay
amba fo ngo halisa ala ki hakli dayle segi kitabu mo kata Allah je ko sobe ala kirade kanto sallallahu alaihi wasallam hadisa kele ibadi yamin lakali ako alaikum bi sunnati mbaw mo ninga tasirai aya mine kanye wa sunnatul khulafa'ir rashidina al mahdiyyin min ba'di aninga chebanani nunu uluminu kanda ledo bi kesababu ye kasira yira ila ala bi kanda okoro abubakar mana fen feke ala kira kofe kira yere de o jendi umar mana fen feke kira de o jendi usman mana fen feke kira de o jendi ali mana fen feke kira de o jendi radiyallahu anhum ajma'in ala ka jembo bela jelemo kira klela sel wele kunye kele abubakar klela kelen kundo umar klela kelen kundo usman klela sahaba wiyaye madina bonyana sel wele kelen bike mauta me mikoro ko kunte o ko ka sel wele ke flaye usman ye sel wele ke flaye wala sa telma baraji min be juma na o kana fo mawko o ko rote ke be se ka ke koy ala kira de ko ko ni nunu ye min ke ale jenelu noyi ay kuma ifamwa se obi mo nege ni yoro ko aba fo bida ko ni ndu kundo buna kerata do bi kanto ere ko aba fo bida ko ye bida do anga nyana mabe ko al kaba daflesa ko dakelendo ko te bida ko dafla kunda amba fo ngokuma to Allah seke kana mana biri mo nyana ala kira de yo ala kira de ko amba Aisha mo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha akwa Aisha mo akwa Aisha ni kam mawdon wati kura kunta islamiyala alkaba dakele min flede umbe dakele mbo yoro do ina ka ke daflaye mawbu do ngateme nga udon gwati kura do islamiyala utina fam okoro ala kira yoye ayatoy a ebe fede eki kan namara ko do dina na anwo ye ko to edun te kira yobe ke tugodi do de bi ke kle kan namara ko gla ko ke da de mi se ka ko ka tugodi ete kira yi ete sahaba yi bali mata do ika selwati kelere na mine na mamine eta do ita mine na neta do neta mine na nene an ejoni miskin hada hineto ne hineto dina dalute ta kun fete de ayo choga tete o ka fere ke selwele flana en ko fe haramudo ni mami ya fere ke fere tnyanendo ni ya sani ke sani tnyanendo ni fensa haramu fembi bolo hal nasro fen daga ledo ya san watimi sani balledo la ni ya fere haramu fembi bolo hal nasro ye femi fere na daga ledo ya fere watimi aballedo akode ya ayyuhalladhina amanu be fana ko tede yorani ni fore be do jo anga do mesa e be tami ka foro ko islamewdi ango de islamew e to ma fo koy e mi be musique jouer la ka bitigi la tena juma ira la ay Allah me folo yani ka dimi afora de ko islamew mu'minu ya ayyuhalladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين أكو أؤمن دالرني على الله ناي مسير ويل كامل جمعة أي تليا إباية على كوي كبا بلوني نسيرا أم تاسولا أي مفا أكو فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه أي تاما بلوني نسيرا أكو أنا تاما me juma ko sele sa ko fasaw ay telia tama min boli lamado ko rade ka telia ibe baraw barala bla odele baye juma do mu'mini te ko ngawla fiyo abaka ciu bejo wallahi hanna ba ke juma de ko fe juma ko ni atato ka teme aka fiyo do be hali juma tu ka dugula bursu gona dugu abe bo kilometre yiri ka abata juma sele yoro wore
nga do were ta do ko juma yere do me fonu ye takula fere lawi ani ka ko ide o jale bay ni ala be hera fadro ya ayyuhal ladina amanu qawminu liman yara munafiki ta ala de kafiri sen ta ala de min dale do ala la ide to do akwa itele akata ala ko sumamo aka fere toy aka sani toy o de o mo hera na ba do ko ni sali bana ay chari ala ka du ko loka ebe ala toy ki bangana jumana ni ki be kuma ko marché dok mi bolo sugula ese mulo matne mi be ka marché di mo mi be garsige ngode wele ki kana ni boro ko rebi garsige soro chokodi ebe na fa chokodi angan janto ni yorayna fembelbele bado fili do ye jumaye halisa masul hasa aw al abasu bil misbaha an yanda magala ngaka dalu fawe o de jumaye kabela kisew arranger nya misala ta ngo camera nunu ni fen nunu fen bebi do ala kawuli almami ka khutba damne ede be wuli fen la bewna wal malmami khutba damne do ka wuli sakabe safukli aya tore place ben yorana moko gere hey akero toyi baran mando ngakero toyi adalu ye jumaye alame ala kirabe min fo ako man tawaddaa ni mami saljita fa ahsana alwudu'a ka saljita togonya ka bedafa summa ata aljum'ata wa kofi atigina na jumana fastama'a ay lamenike wa ansata ayidade ghufira lahu ma bainahu wa bain aljum'ati kabo jumana kata juma werela junumu misani fenfe bala tange flan ka fote ay ereri fenfe ke aballaka haramu do laje anfe aballaki dado fen do la ay leta do minu ere junumu ede ala ba fo meleke mo kuko be joshi parce que kama kuma juma do dogun kele mume ama bande kuma tola me abina minfo abe bonisi faraka tuguni ako wa ziyadatu salasati ayamin ko ka kle saba fara o dogun kele fanaka ka bo jumana kata juma werela junum seni fe bala ala ba ko meleke ko be joshi nu yo joshi no sera ala ba fo kay kle saba were fanaka imada ala kiram anton yoja ngama joni be benene almam ga khutba damne de ka wurdi damne ni almam ga khutba damne de telephone bo wati ko digi almam ga khutba damne de mausigile alebe to abe camera bota ba filmer do be ka filmer ba do fana ibita soro rezo ka ngabe ki ka telephone ni bo ka filmer almam yere to khutba ina do were la ala insra yere be wala sa to be na ka yin filmer de ayen photo ta angan janto shetane don sira kacha shetane don yoro kacha hada made ka kola o ka juma do kerengere ni sunye ayo fana foko dalu kalawiye ala kira muso do be sallallahu alaihi wasallam mu'minu bado atogo jumaye atogo ko Juwayriya bintul Haris kira nana do aka juma do sogono anyabala asunedo ako asumti ams kunu alamsa yo sunwa akola kama sum ako afaturidina an tasumi gadan ibe feka sini sunwa sibiri sunwa akola ako izan fa aftiri isunti ga sisa iya dungote ne kira musowe ni courage bila ni buguli ka ko ki yere mo yoro kira muso ba ke de akaka sunti ga ka yira la ko jumando kilingi manga kerengere kasum hal na ite nyako dombi blanye walma dombi bla kofe ala kira ka kumawdo sallallahu alaihi wasallam ala ka famu mandamo o ka fere ke misiri kono o fana ko jugu baye ka kuma ko jeno ka fere ke misiri kono ko jugu baye ma chama de bi fere ke misiri kono wa ma chama be hanulu te fere ke misiri kono bi fere ke law deme ka fere ke misiri kono takula tugu bina dune takula we misiri kono bi don fe islam o yere be kla ka sa aya fuka bokenemo akata sankenemo atibbe ka fere ke misiri kono ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko na ya mami be ka fere ke misiri kono ko aya foye ala kana barka du ka fere la abe nyano kebe ka sani mi ga misiri kono ka kla mo ni nyonja kana fere ke misiri kono abita fere ke kenemo abi segi kana do ima balis fere la ima balis sanina nga kana ki ala ka sokono ko imbela jele wala lanye ala ka famu mandamo ambe min fo kan yere kun ladino ye kamato ladino de jumenye ittabi'u wala tabtadi'u
ayaw senda ala kira senda nonna anga kokuraw dabla hali shi ni ko mi bidaya amba fo pian ni imam maliki ma bida fo kateme bida binanega o imam maliki kleke imam maliki kle na anga malila ajumen kala banci ka chama sobe maliki kle kala banci ka doga nam tay ko kana fo abi fo hali shini ma min ye bida kitabu bo ka yira maula ko ni bida kitabu ye ala ko sara bida de kadi iblis ye kateme hali ala soso wareka parce que ni ma be ala soso la ati ba do ka glomina ba do ka le rebe ko jugulaw est ce ba do ka be mina be hal ni mama fa ko dabla ba do ko jugulo jenagela ba do ka le ko jugula hal ni mama qur'an aya kalay zomba do ka be ko jugula hal ni mama hadisa kalay nga bida ma ale bi ko kuru bida ka nye koro ko de ka le suru ala yere la kasro de ka yoro de ala o de la bida ka di iblis ay kateme hal ala soso to ka aya chesiri anga yoro de bida ko bela jelena akad daluta ala ka kitabula akad daluta ala kira ka sunnana ni salafu ka famiyai karamogote ne karamogote nete ete jonu nga famiya salafu ka famiya ala ka famuni mandi nena bela jelema allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak wa adkhilna aljannata ma'a al-abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin wa sallallahu ala muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin